أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب رياض الصالحين، باب وجوب الجهاد وفضل الغدوة والروحة. تابع. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام فيهم فذكر أن الجهاد في سبيل الله والإيمان بالله أفضل الأعمال، فقام رجل فقال: يا رسول الله، أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، إن قتلت في سبيل الله وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف قلت؟ قال: أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر إلا الدين، فإن جبريل عليه السلام قال لي ذلك. رواه مسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye tarata su ye, hijiriya 1446, shahru zulqada, min ye hijiriya san kalo 11 na, bi su in bɛ kɛ o fɔlɔ ye. Miladi nasaraw ka jate 2025 san kalo naani na, bi su ye o 29nan ye. An bɛ Dawudabugu masjid Rajako, an b'o kɔnɔ. Darasu bɛ Alhafiju Nawawi a ka kitabu kɔnɔ, Riyadu Salihin, bonda min n'a ko jihadu wajibili ani ka soli Ala ka sira la ani ka wulafɛla kɛ Ala ka sira la, fasamantiya min b'o la. Darisu tɛmɛnen, hadisaw dɔ kalanna, an ye hadisaw kɔrɔ fɔ, mɛ min ye Ibn Usaymin rahimahullah ka sarahu, an tun ma don o kɔnɔ, hadisa ninnu sarahu la. A sarahu, Ibn Usaymin rahimahullah ko: sarahu hajihi al ahadis al mutaaddidatu, a ko ni hadisa jatelen minnu filɛ nin ye, jakaraha al hafiju Nawawiyu rahimahullah fi kitabil jihadi, min ye dusilibaga ni tangalibaga, hadisa durusibaga ye Nawawi, Ala ka nɛɛma a ye, ni hadisaw fɔ jihadu bonda la. Wa fiha masailu, ni hadisa masailaw dɔw bɛ ni hadisaw la. Minha, a b'o masailaw kɔnɔ, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam kana ahsana tadbira fi ashabihi, ciden tun a ka sebaw, a tun b'a ka sebaw lamara k'u ladon ladogo cogo ɲuman na. Sebaw, ciden tun b'a ka sebaw lamara ko cogo ɲuman na, k'u ka kow ɲɛnabɔ ɲɛnabɔli cogo ɲuman na. Fahaja rajula alladhi jaa ilayhi, nin cɛ min nana ciden ma, wa qala inni uridu alqajwa wa laysa indi shay'un yani yaqju bihi. A ko ciden ma, cɛ in nana ciden ma, o don o fɔra hadisa in kɔnɔ ka tɛmɛ derisu tɛmɛnɛ. Awa, ko ciden, ne b'a fɛ ka taa jihadu la dɛ, mɛ fɛn tɛ ne bolo ne bɛ jihadu kɛ ni min ye. Fahalahu ala rajulin kana qad tajahaja liyaqjuwa walakinahu marida. Ciden ye nin cɛ in sagi ka taa dɔ ma, o tigi tun y'a labɛn ko a bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la, a banana, ale tɛ se ka taa jahadu na tuguni. A ye cɛ in bila ka taa o fɛ. Summa inna rajula jahaba ila sahibihi fa agaja jihajahu. O kɔfɛ nin cɛ in taara tɔɲɔgɔn in fɛ, ciden y'a bila ka taa cɛ min fɛ, a taar'o fɛ k'a ka labɛnw, a y'a labɛn ni minɛn minnu ye, k'u ta. Wa qala li imratihi, o cɛ in ko a ka muso ma, atihi alladhi kuntu tajahajitu bihi, awa ko n tun ye labɛn ni minɛn min ye, ko n bɛ taa n'u ye jahadu la, ni ne banana, ni n tɛ se ka taa, u bɛɛ di cɛ in ma. Wala tetruki minhu shay'a, i kana foyi to ye dɛ. Fa wallahi, n kali ni Ala ye, la tetruku minhu shay'a fayubarika lana fihi. Fajahajahu, a ko n kali ni Ala ye, i tɛ foyi to yan ni Ala bɛ barika don o la a ɲɛ. Donc a ye minan ninnu bɛɛ di nin cɛ in ma, a taara jihadu la ni u ye. Donc nin ye ciden, a tun bɛ a ka sɛbɛnw, nin ye lahala ɲumanw dɔ ye ni tun bɛ ciden bolo ka taa ka sɛbɛnw ma. Ni dɛsɛ bɛ min na, ni se bɛ e ye, ciden bɛ e ɲamariya, e bɛ se ka nin ka mako ɲɛnabɔ cogo min, i k'o kɛ. An y'o faamu hadisa la. O fihi, ay fi hajil ahadis, a bɛ ni hadisaw kɔnɔ, dalilu ala anna man jahaja alqajiyan, ko ni mɔgɔ min ye jahadukɛla labɛn ka bila ka taa jahadu la, aw atahu ma yakfi liqadwihi fa innahu kalladhi yaqju. An y'a dɔn hadisa ninnu kɔnɔ ko ni mɔgɔ min ye jahadukɛla labɛn ka bila ka taa jahadu la, ou bien i ye fɛn d'a ma min b'a bɔ a ka jahadu la, e yɛrɛ bɛ komi i ye jahadu kɛ. Wa anna man khalafa qajiyan fi ahlihi bighayri falahu mislu ajrihi. An y'a faamu hadisa ninnu kɔnɔ ko ni mɔgɔ min ye jahadukɛla ni kɛra nɔnabila ye a ka denbaya la ni hɛrɛ ye, jahadukɛla in bɛ baraji baraji sɔrɔ, i b'a ɲɔgɔnna sɔrɔ. Wa yadillu ala haja ayida hidayatu bani lahayan. Dalila wɛrɛ bɛ nin yira na tuguni min ye bani lahayan ninnu ka kibaruya ye. Haisu inna nabiya sallallahu alaihi wasallam amarahum, tuma min ciden y'u yamariya, an yakhruja minhum wahidun wa yabqi wahidun yakhlifu alqajiya fi ahlihi. Bani lahayani, ciden y'u yamariya ko ni cɛ fila bɛ so min kɔnɔ, du min kɔnɔ, kelen ka bɔ ka taa jahadu la, to kelen dɔ in ka to du kɔnɔ, a kan kɛ nin ka nɔnabila ye a ka denbaya la. Fayakunu lahu nisfu ajrihi, min taara jahadu la bɛ baraji min sɔrɔ, a tilancɛ bɛ kɛ e ye, e min sigira ka to du kɔnɔ. Lianna nisfa saniya lil khaji, parce que tilancɛ filanan o ye jahadukɛla yɛrɛ ta ye, mais tilancɛ dɔ in bɛ di e ma, e min tora a kɔ. Donc nin y'a yira n na ni mɔgɔ min ye jahadukɛla labɛn k'a bila ka taa jahadu la, ou bien ye jahadukɛla nɔnabila ka denbaya ni hɛrɛ ye, a bɛ komi e fana ye jihadu kɛ. Jihadukɛla in fana, a baraji tilancɛ bɛ di e fana ma. An y'o dɔn hadisaw kɔnɔ. Wa fi hajihi al ahadisi ayida min fadaili jihad. A bɛ ni hadisan fayidaw la tuguni jihadu fasamanciya la, anna abwabal jannati tahta suyuf, ko arijanna daw bɛ bamuru kɔrɔ de. Bimana anna man qatala fa innahu yakunu qitaluhu sababa lidukhuli ljannati min abwabiha. Maana k'a yira na ni mɔgɔ min ye kɛlɛ kɛ jihadu la, i ka kɛlɛ in bɛ kɛ sababu ye n'i bɛ don arijanna ni arijanna daw ye. Wakati sabata ni nabi sallallahu alaihi wasallam, a sabatira nabi ɲuman bolo, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, anna fil jannati baban yuqalu lahu babul jihad. A sabatira ciden bolo ko da dɔ bɛ arijanna, da min n'u b'a fɔ ko jihadukɛlaw da. Yadkhuluhu man yujahidu fi sabilillah, mɔgɔw de bɛ don ni o arijanna da in ye, mɔgɔ minnu ye jihadu kɛ Ala ka sira la. Donc nin ye jihadu fasamanta yira nɔ. Wa fi hadhihi al-ahadith, a bɛ ni hadisaw kɔnɔ, anna sahadata tukaffiru kulla shay min al-amali illa dayna, ko seedu suya a bɛ junubu bɛɛ yafa fo juru, yaani illa dayna al-adami, fo hadamaden juru. Baara jugu, baara jugu ni mɔgɔ y'a kɛ, n'i ye seedu seya sɔrɔ, seedu suya b'i ka baara jugu bɛɛ tosɛ fo hadamaden juru. Wa inna sahadata la tukaffiruhu, seedu suya a tɛ hadamaden juru, a t'o yafa ka bɔ i la. Wajalika li anna dayna li adami la budda min ifaihi, parce que hadamaden ka juru filɛ, fo i k'o sara de, a tɛ ɲa fo i k'o sara de, imma fi duniya wa imma fi akhirati. Hadamaden juru kɔni tɛ ɲa sarali kɔ, imma i n'a sara diɲɛ kɔnɔ ou bien i n'a sara lahara. Wa fi hadha alhadisi tahdhiru min tasahuli fi dayn, a bɛ ni hadisa in kɔnɔ ka hadamaden bagabaga, i kana ewa juruta, i kana nɔgɔya i yɛrɛ ma, i kana nɔgɔya kɛ juruta la dɛ. Wa annahu la yanbaghi lil insani an yatasahala fi dayni, an y'a dɔn hadisa kɔnɔ ko a ka kan hadamadenw ye, i kana juruta kɛ ko nɔgɔ ye. Wala yastadina illa inda darura, kana juru ta ni darura tɛ. Walaysa inda lihajati, donse minnu ko haju wagati tɛ dɛ, darura de b'i bila juruta la, mais haju o kan'i bila juruta la. Innama inda daruratul quswa, darura gɛlɛ o bɛ se ka mɔgɔ bila juruta la, i ka juru ta, mais haju i kana juru ta kama. A bɛna haju misaliya fɔ. Lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam lam ya'zan lirajul alladhi qala zawwijni fa qala asdiq almar'a, parce que ciden ma jɛn di cɛ ma, cɛ min ko ciden ma muso in lafuru ne ma, ciden ko a ka furu nafolo bɔ. Nin jɛnɛ muso dɔ de nana ciden n'a ka sɛbɛw sigilen, a ko ciden ma ko ne ye n yɛrɛ d'i ma, i kin furu. Ciden ye a kun kɔrɔta ka muso in lajɛ, ka kun jigin ka muso in lajɛ. Ciden ma muso in kanu ye a yɛrɛ la. O ciden ye mɔgɔ min ye fana, a bɛ saamɛ, a jogo ka ɲi, k'a fɔ muso in man t'i fɛ, ciden ma sɔn k'o fɔ. Donc muso in jɔlen mɛnna, ciden ma jaabi, a jɔlen mɛnna, a sigira sɛbaw cɛ. Sɛba dɔ ko ciden ma, a ko ni e mako tɛ muso in na, ne bɛ muso in fɛ, a lafuru ne ma. Ciden ko furunafolo b'i bolo wa? Qala laysa indi illa ijari. A cɛ in ko nafolo si tɛ ne bolo fo tafe min sirilen filɛ na dɔrɔn, ne ka nafolo bɛɛ filɛ n ka tafe min sirilen bɛ na. Qala, ciden ko ijaruka la yanfauha in ataitaha iyahu bagayta bila idari wa in abgaytahu alayka bagayati bila mahari iltamisa walau khatima min hadid. E ciden ko e ka tafe in tɛ se ka kɛ furu nafolo ye o, ni e ye izaruka la yanfauha, e ka tafe in tɛ se ka muso in nafa. Ni e y'i ka tafe in di muso ma sisan furu nafolo la, e bɛ to tafe t'i la. Ni tafe in tora e la, furu nafolo ma di muso ma. Wala tafe ɲini, hali n'a kɛra nɛgɛ fin bolona nɛgɛ de. Faltamasa falam yajid, cɛ taara ni hali nɛgɛ fin bolona nɛgɛ dɛ, a taar'o ɲini, a m'o sɔrɔ. Faqala, ciden ko jawwajatikaha bima maka min alquran, awa ko n ye muso in lafuru ma, kuranna min b'i bolo, kuranna yɔrɔ minnu durusilen b'i bolo, n ye muso in lafuru i ma, i ka a kalan o yɔrɔw la, o ka kɛ a ka furu nafolo ye. Parce que ciden ye cɛ ɲininka tuma min na, ko ne ma foyi sɔrɔ. A ko kuranna yɔrɔ dɔ durusilen b'e bolo wa? A ko ɔhɔn, nin sora, nin sora, nin sora. Awa, ko n ye muso in d'i ma furu la, i ka taa a ka furu nafolo ye jumɛn, i ka taa lakaran o soraw la. Walamu yaqulu, cɛ wa ciden m'a fɔ istakridi minan nas, a m'a fɔ cɛ in ma taa juru ta mɔgɔw bolo i ka kɛ furu nafolo, taa juru ta, a m'o fɔ. Ma annahu jawajun hajatun mulihatun, k'a fara ka furu de filɛ nin ye, furu in fana ye mɔgɔw ka haju de, haju gɛlɛn de. Lakini lam ya'jan lahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, mais ciden ma jɛn d'a ma ka taa juru ta. Bal lam yarshidhu ila al-istidanati, bal ciden m'a bilasira ni juruta yɛrɛ. Lianna deyna katiru jidda, parce que juru ye danger de ye kojugu. Donc o la haju filɛ nin de, furu ye haju de. Mais Ibn Usaymin ko ciden ma nin cɛ yamaruya, a m'a bilasira ko a ka juru ta. Wala haju kama kana juru ta, darura gɛlɛn de kama i bɛ juru ta. Waqad wuriya ani nabi sallallahu alaihi wasallam bisanadi fihi najru. Ibn Usaymin ko y'a mafula ni hadisa dɔnbagaw ye hadisa fɔ nin cogo la, hadisa in bana bana, hadisa banalen don. A k'u ye hadisa in mafula ka bɔ ciden ma ni sanadu ye, kɔrɔsili bɛ sanadu min na. Anna nafsal mumin mu'allaqatu bidaynihi hatta yuqda anhu, ko mumini i nin dilolen don i ka juru kɔrɔ fo ni juru in sarala ka bɔ i la. Mais hadisa min filɛ nin ye, Sheikh Albani ye hadisa in kɛnɛya. Sheikh Albani a ko hadisa in ka kɛnɛ. Donc dɔw ko i ka nin dilolen don ani daraja min ka kan janna t'o sɔrɔ fo juru ka sara ka bɔ i la. Dɔw ko ayi, nɛɛma min kan ka k'i kan, i tɛ o nɛɛma de sɔrɔ fo juru in ka sara, ko laɲini o de ye. Fal amru muhimmu, ko in haminen don ko kosɛbɛ. Fala tastahin bidayni, kana nɔgɔya kɛ ni juruko ye. Mais an y'a fɔ cogo min, an ko ni hadisaw filɛ tɛ, mais hadisa dɔ nana Bukhari kɔnɔ, ciden ko man akaja amwala nas yuridu adaaha addahu Allahu anhu, wa man akaja amwala nas yuridu itlafahu atlafahu Allah. Ciden ko ni mɔgɔ min ye hadamadenw ka nafolo mina juru la, i ka laɲini ye dɛ, ni n ye a tigi ka juru sɔrɔ don o don n b'a ka juru sara, Ala yɛrɛ b'o juru sara ye. Ni ŋaniya ɲuman juru bɛ e la, a se de t'i ye, mais a ŋaniya b'i kɔnɔ, ni ne ye nin juru in sɔrɔ don o don n b'a sara de, o juru sugu Ala b'o sara ye. I ma ani dɛmɛ a na sara i ye diɲɛ kɔnɔ, i na sara diɲɛ kɔnɔ u bɛ lagara, Ala yɛrɛ na juru in sara i ye a tigi ye. Mais ni mɔgɔ min ye mɔgɔw ka nafolo mina pour k'a tiɲɛ de, Ala b'o tiɲɛ i bolo de. Addaynu hammu fi leyli wa jullu fi nahar, juru hami de don sufɛla la, dɔgɔyama don tilefɛla la. Sufɛla la, hadamaden jurumanitigi n'a dara su fɛ, a bɛ su bɛɛ kɛ hami de ye, a tɛ sinɔgɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ ni hakilima don, hadamadenw ka hakɛ ka gɛlɛ a bolo, sufɛla la ni juru b'a la, a bɛ su bɛɛ kɛ hami de ye. Tilefɛla la fana dɔgɔyama de b'a kan, maana min juru b'a la, n'a y'o ani o tigi ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn, ale fari bɛ faga de, a bɛ dɔgɔya de, a fari bɛ faga. Fal insanu, hadamaden, mahama amkanahu yajibu an yataharraja min ad-dayn, ni hadamaden sera ka kɛ wagati bɛɛ, cogo bɛɛ, i yɛrɛ kɔlɔsi juru ma. Wala yusrifa fil infaq, i kana dan tɛmɛ nafagatili la. Lianna kathira min annas, parce que hadamaden caman bɛ yen, tajiduhu faqira, i b'a sɔrɔ fantan don, summa yuridu an yunfiqa ala nafsihi wa ahlihi kama yunfiqu al-aghniya. I bɛ mɔgɔw dɔ sɔrɔ fantan de don dɛ, mais ale b'a fɛ a n'a ka denbaya ka nafagati ka kɛ komi setigiw bɛ nafagati kɛ u ka denbaya ka cogo min. Maana ale b'a fɛ a ka balo ka dumuniw dun komi setigiw balo cogo. Fayastalifu min haja, ewa a na taa juru ta nin kama, a na taa juru ta nin fɛ. Wayastalifu min haja, a na taa juru ta nin fɛ. Aw yastadinu. Aw yurabi, ou bien a na taa juru don wa aw yusta aw yastadinu han mun ko bamanankan aw yustadinu, ou bien a na taa juru ɲini mɔgɔw fɛ, aw yurabi, ou bien a na iriba yɛrɛ kɛ, maana ka juru ta mɔgɔ bolo, ni n b'a sara n bɛ dɔ fara kan. Wa haja qalatun azim, nin ye ɲagambiba de ye. Yani law lam yakunu laka illa wajabatun wahidatu fi layli wan nahari, don semini ko hari ni a y'a sɔrɔ fɛn tɛ e bolo ni ewa don ewa don o don su la fo i ka dumuni kɛ siɲɛ kelen de, ou bien tile fɛ i ka dumuni kɛ siɲɛ kelen, fala tastalifu, kana taa juru ta, isbir, i sabali. Hari n'a y'a sɔrɔ se tɛ e ye fo don o don e ka ewa ewa dumuni kɛ siɲɛ kelen de sufɛla la, ou bien e ka dumuni kɛ tile fɛ siɲɛ kelen de, ni o de se b'i ye, kana taa juru ta, sabali o kɔrɔ. Wa qul, i k'a fɔ, allahumma aqnini, i k'a fɔ n tigi Ala, i k'i n kariya, i ka se kɛ n ye. Qala Allahu taala, Ala ko masa min kɔrɔtalen, wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi, n'aw siranna fantanya kɔrɔ, a wajibi Ala bɛna aw kɛ setigi ye n'a ka fasamantiya ye, insha, ni Ala y'a kanu. Inna Allah alimu hakim, Ala ye dɔnni masa de, Ala ye kiiri masa de. Amma tahawunu badi nas, mais mɔgɔw dɔw bɛ nɔgɔya kɛ, nɔgɔyali min kɛ juruko la, nasalallah li afiyata, an bɛ Ala deli lafiya la. Wa yastadinu min azali, mɔgɔ dɔ bɛ taa juru ɲini mɔgɔw fɛ mun kosɔn? An yafrusa kullal bayti firasan hatta duruz hatta daraza. Dɔw bɛ, an bɛ Ala deli lafiya la, dɔw bɛ taa juru ɲini mun kosɔn? N k'i n ka so bɛɛ kɛ dilan ye, ka dilan fɛnsɛn ka so fɛn bɛɛ la, hari ewa a ka escalier n ka bɛɛ kɛ tapis ye. Fa haja galatu, o nin ye ɲagambi de ye, nin man ka kɛ. E ka taa juru ta fo i ka so fan bɛɛ ka kɛ ewa ka fɛnsɛn ewa ni ewa ewa ni dilanw ni finiw ye, hari ewa i ka escalier, ka taa juru ta o kama. Aw yastadinu min azali an ya'khuja sayarata faqamata, ou bien a bɛ taa juru ɲini mɔgɔw fɛ pour a ka ewa mobili da kelen dɔ sɔrɔ. A bɛ taa juru ta mɔgɔw fɛ pour ka mobili da kelen dɔ minɛ, ma annahu yakfihi sayaratun masala bi isirina alfa, k'a sɔrɔ misali la 20,000 mobili a kan bɛ olu ka iriyali ma, k'a sɔrɔ 20,000 mobili b'a a bɔ. Maana n'an ko misali la, anw t'a la, Ala b'a fɔ ko a ka taa mobili da kelenw san, k'a sɔrɔ 2,000,000 mobili b'a ale ka kow ɲɛnabɔ, mais a t'o kɛ, se tɛ ale ye. 2,000,000 mobili bɛ se k'a ka ko ɲɛnabɔ, a bɛ taa mobili da kelenw san, 20,000,000 mobili, 30,000,000 mobili, a bɛ taa olu de ɲini. Yuqalu la bi mi'ati alfi wa huwa faqiru, maana ko i b'a sɔrɔ 20,000 mobili bɛ se k'ale ka mako ɲɛnabɔ, a b'a fɔ ayi dɛ, 20,000 mobili ne tɛ foyi. A bɛ taa ayiwa mobili dɔ san bi mi'ati alfi, han ni ayiwa 100,000, a bɛ taa mobili dɔ san 100,000. Olu ka 100,000 ka ca dɛ. Wala 2,000,000 mobili bɛ e bɔ, anw t'a la, e bɛ taa 20,000,000, 30,000,000 mobili e bɛ taa o ɲini. Wa huwa faqiru, k'a sɔrɔ fantan dɔ fana. Haja min su'i tasarrufi, nin ye cogo ewa ewa ke ewa nin ye ewa bamanankan la, nin ye lahala juguma de. O min di'afi diini, ani diina dɔgɔyali, o min qillatil mubalati, ani mako t'a la, mako t'a la, o dɔgɔyali. Lianna deyna la tukaffiruhu hatta sahadatu fi sabilillah, parce que juru filɛ, foyi tɛ juru yafa, hari seedu suya la ka sira la tɛ juru yafa. Fa kaifa tastadinu, e bɛ taa juru ɲini mɔgɔw fɛ cogo di? Illa inda darurati, e bɛ taa juru ɲini kɛ cogo di fo ni darura b'i la? Wa aqulu inda darurati, Ibn Usaymin ko ale b'a fɔ darura wagati de dɛ, walaysa inda lihajati, ale t'a fɔ ko haju wagati, a b'a fɔ darura wagati de i ka juru ta. Yani hatta law kunta muhtaja, misali la a ko hari n'a y'a sɔrɔ i hatagilen don. Wa tuhibbu alkamaliyati la tastadin, ni e b'a fɛ k'i yɛrɛ dafa dɛ, yɛrɛ dafa i b'o de ɲini, kana taa juru ta o kama. La tastari shay'a laysa ma'aka samanuhu, kana taa fɛn san min sɔngɔ t'i bolo. Isbir, i sabali, hata yarzuqaka Allah, i sabali fo Ala k'i garijɛgɛ. Summa astari ala summa ashtari ala qadri hali, o kɔfɛ i ka taa fɛn san i ka lahala ni min bɛ se ka ɲɔgɔn ta, i ka t'o san. Walihaja, nin de kosɔn, min al amsali al ammiyati sahiha, a bɛ hadamadenw ka taalen na, taalen min sahalen don: amdud rijlaka ala qadri lifahika, ko i sen sama i ka birifini hakɛ la dɛ. E ka birifini hakɛ, i sen sama ka da i ka birifini hakɛ la. Mɛ n'i y'i sen sama ka tɛmɛ i ka birifini hakɛ la, a bɛ bɔ, senw bɛ bɔ, o de tɛ bɔ. In madadtaha aksara taharadati li baradi wa samsi wa ghairi zalika, n'i y'i ka senw ewa sama ka tɛmɛ i ka birifini hakɛ kan, ayiwa, i y'i senw di sumaya ma ni nɛnɛ de don, i y'i senw di nɛnɛ ma ni ou bien i y'i senw di tile ma dɛ, ou bien o n'a ɲɔgɔnnaw. Fa fihi tahziru min ad-dayn, wala ni hadisa bagabagali bɛ ni hadisa la kan bagabaga ka bɔ juruta ma. Wa annahu la yanbaghi lil insan an yastadina, a man ka hadamaden ye i ka taa juru ɲini mɔgɔw fɛ. Wa daynu daynu sawan kana ijarata, ayiwa, juru kɔni ye juru de, a kɛra sa min ye location, o de juru b'i la, aw samana mabi, ou bien i ye feere fɛn de don, ayiwa sa, o de juru de b'i la. Wa wa badu nasi mina sufaha ye, hadamaden fɛn dɔnbali dɔw bɛ yen, kad yatihi daifu, dunan bɛna ale ma, dunan bɛna jigin a kan, wa haluhu mu'assiratu, ale ka lahala degun de b'a kan, se t'a ye. Wa kad yakunu alayhi daynu, i b'a sɔrɔ juru b'a la yɛrɛ fana han. Fayahummu bi ikrami dayfihi fayajbahu lahu, ayiwa, a bɛ hami ni mun ye? A bɛ hami ni a ka dunan bonyali ye, fo a bɛ taa kantigɛli kɛ dunan ye. A n'a ɲini ko a bɛ misi dɔ kantigɛ dunan ye, a n'a ɲini ko a bɛ saga dɔ kantigɛ dunan ye, k'a sɔrɔ se tɛ ale ye. O yatakallafu lidayif, a bɛ taa a yɛrɛ bila fɛn na min se t'a ye dunan in kama. Bal inna ba'dahum qad yutalliqu zawjatahu min ajal min ajli an yajbaha lidayfi, dɔw yɛrɛ b'a ka furumuso bila pour a ka kantigɛli kɛ a ka dunan ye. Masala, misali la, ni dunan nana jigin a kan sisan, muso bɛ bila cogo di? A b'a ka muru ta ko a bɛ taa, ayiwa, saga dɔ faga dunan ye, ou bien ko a bɛ ba dɔ faga dunan ye. Dunan b'a ka lahala dɔn. Ni dunan in ko ma: "Ayi, ayi, kana fɛn faga ne dɛ, kana fɛn faga ne, walahi ni ma faga n bɛ n ka muso bila, ni ma fɛn faga i ye n bɛ n ka muso bila." Bila cogo filɛ nin de, a bɛ kala kan. Ayiwa, ni dunan fana ko nin tɛ faga, muso bilala ou bien a ma bila? Dɔw b'a ka, ayiwa, muso bila yɛrɛ kantigɛli kama ka dunan ye. Wara anna haula yahtajuna ila ta'wiya tawiyatin. Ibn Usaymin ko ale y'a fa, ale y'a ye ni mɔgɔ sugu ninnu bɛ hatagiya mɔgɔ k'u la faamu. Wa haja masuliyatu ikhwatina duwat, awa, a ko nin ye an balima welelikɛlaw de ka masuliya ye, olu de bɛ ɲininka nin na. Jajahumullahu khaira, Ala k'u sara hɛrɛ la. Donc duwatu, u kan ka mɔgɔw lafaamu, mɔgɔ minnu bɛ nin lahala in na, u kan k'u lafaamu. Wa huna masailatu, a ko masayila dɔ bɛ yan. Badu nasi yakunu alayhi daynu, mɔgɔw dɔ bɛ sɔrɔ juru b'a la. Summa yatasaddaqu wa yaqulu uhibbu hajihi sadaqatan wa haja haram. A ko mɔgɔw dɔ bɛ sɔrɔ, i b'a sɔrɔ juru b'a la dɛ, mais a bɛ taa sarakati kɛ, a bɛ sarakati bɔ kɛ k'a fɔ ni sarakati bɔ in nin ka di ne ye. Ibn Usaymin ko nin ye haramu de ye. Kaifa tatasaddaqu wa anta madinu? A ko e bɛ se ka sarakati bɔ cogo di, juru bɛ e la? Addil wajiba awwala, juru wajibi min b'i kan, o di fɔlɔ. Summa tatawwa saniya, o kɔfɛ filanan i bɛ baraji ɲini kɛ. Lianna alladhi yatasaddaqu yastadinu kalladhi yabni qasaran wa yahdimu misra. Mais mɔgɔ min ne a bɛ sarakati kɛ k'a sɔrɔ a bɛ taa juruw fana ɲini mɔgɔw fɛ, a ko nin tigi misaliya bɛ komi mɔgɔ min ye etasi kelen jɔ. Mais a ye dugu mumɛ buruja. Anta alanan mutalabun mutalabatan wajibatan. E sisan e ɲininen dɔ de, ɲinini min dɔ fana wajibi dɔ de b'a kɛ ka ɲini i fɛ. An tufiya deynika, wajibi min ɲininen don e fɛ, i k'i ka juru sara. Kaifa tatasaddaqu, cogo di e bɛ taa sarakatili kɛ ka juru t'i la? Awfi summa tasaddaq, juru sara fɔlɔ, o kɔfɛ i bɛ sarakati bɔ kɛ. Donc nin ye Bunu Usaymin ye nin fɔ yan. Mais a ka kitabu wɛrɛ kɔnɔ, qala Ibnu Usaymin rahimahullahu: amma idha kana daynu mu'azzala wa idha halla wa indaka ma yufihi fatasaddaqa wala haraja li'annaka qadirun. Intahi min sarh kafi. Ahmada ka fiqh kitabu dɔ bɛ yen, majabi fiqh kitabu al kafi, o sarahu la, Bunu Usaymin ko o yɔrɔ la rahimahullah, a ko ni mɔgɔ min ni juru dɔ bɛ e la, mais juru in sarati dɔ de bɛ juru in na, a sarati ma se fɔlɔ, ko ni sarati sera de, i bɛ juru in sara. Bon, ni sarati sera fana, juru in sara cogo b'i bolo. A ko nin na sarakati bɔ fɛn t'i kan nin na, sarakati bɔ nin na fɛn t'i kan nin na. Ou bien dɔɔnikɛbaaw ko hali ni juru b'i la, sarakati fitini fitini ninnu minnu tɛ fɛnba ye, baasi t'i kan u ka olu kɛ, baasi t'i kan i ka olu kɛ. Wala mais hadamaden dɔw de ka juru b'e la, a ka juru sarati sera, a b'a kɛ ka juru ɲini e fɛ, e banna ka juru in sara, ko e bɛ sarakati bɔ la, kuma bɔ o de kan. Mais min ka juru bɛ e la, sarati de b'i n'a cɛ, sarati ma se, e yɛrɛ b'a dɔn n'a ka sarati sera fana, e b'a ka juru in sara. Donc balili tɛ e ka sarakati bɔ la. Wa fi hadhihi al ahadisi aida, a bɛ ni hadisaw kɔnɔ tuguni, anna al jihada biduni islami la yanfa'u sahibahu, ko ni mɔgɔ min ye jihadu kɛ ka sɔrɔ i tɛ silamɛ ye, i ka jihadu tɛ foyi nafa i ma. Lianna rajula alladhi astadana min annabi sallallahu alaihi wasallam, parce que cɛ min ye jɛ ɲini ciden fɛ, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, wa qala ya rasulallah, a ko Ala ka ciden, ujahidu summa uslim am uslimu summa ujahidu? Cɛ nana ciden ma, a ko ciden, ne ka silamɛya de fɔlɔ ka jahadu kɛ wa, ou bien n ka jahadu kɛ o kɔfɛ n ka silamɛya? Qala islimu summa jahidi. Ciden ko a ma, silamɛya de fɔlɔ, o kɔfɛ i bɛ jahadu kɛ. Fa aslama summa jahada, cɛ in silamɛyara, o kɔfɛ a ye jahadu kɛ. Wa hakaza jamiul amali salihatu yustaratu fiha al-islam. Ayiwa, baara ɲuman tɔ bɛɛ bɛ nin cogo de la, silamɛya de y'a sarati ye. La yuqbalu lahu min ahadi sadaqatan wala hajja wala siyama wala ayi shay wa huwa khairu muslim. Ala tɛ minali kɛ ka bɔ mɔgɔ si ma, a tɛ mɔgɔ si ka sarakati mina, a tɛ mɔgɔ si ka hiju mina, a tɛ mɔgɔ si ka sun mina, a tɛ foyi mina mɔgɔ la n'i tɛ silamɛ ye. Fa idha arayna masala rajula la yusalli walakinahu kasiru siyam, n'an ye mɔgɔ dɔ ye a tɛ sali mais a ka sun ka ca, kasiru sadakati, a ka sarakati bɔ ka ca, basusa linnas, a diinɛ foninen don, a nisɔndiyalen don mɔgɔw kɔrɔ, akhlaquhu tayyiba, a ka jogow ka ɲi, lakinnahu la yusalli, mais a tɛ salli, fa alamu anna kulla amali ya'maluhu la yanfahu yawm alqiyamati. Donc i k'a dɔn ko nin tigi a bɛ baara baara kɛ, a ka baaraw t'a nafa kiyama. Hatta siyamu, yasumu ramadana wala yusalli, laysa lahu siyamu. Hari sun, n'a bɛ sunkalo sun mais a tɛ salli, laysa lahu siyamu, sun t'a ye. Yahujju, a bɛ hiju kɛ, wala yusalli, mais a tɛ salli, laysa lahu hajju, hiju t'a ye. Bal yahrumu alayhi an yajhaba ila makkatan wa huwa la yusalli, bal a haramuyara a bɔra kana taa Makka n'a tɛ salli. Lianna Allah yaqulu, parce que Ala masa min kɔrɔtala ko: ya ayuha alladhina amanu innamal musrikuna najasu. Ala ko muminu, musiriku sobilen de don, u sobilen de don. U b'a fɔ nin de ma najasatul manawiya, i ka aqida in de sobilen don. Fala yaqrabu almasjida liharaman bada amihim haja, u kana gɛrɛ Ala ka misiri hɔrɔmalen na dɛ, u ka ɲinan sa in kɔfɛ. Fal islamu saratun likulli ibadati, silamɛya de sarati ye bato bɛɛ ye. Wala tuqbal ayu ibadati illa bil islam, bato si tɛ mina mɔgɔ la n'i tɛ silamɛ ye. Wala tasihu ayu ibadati illa bil islam, bato si tɛ saha fana ni silamɛya tɛ. Wallahu lmuwafiqu. Wani Jabira radiyallahu anhu, karisa mina Jabiri ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, qala qala rajulu aina ana ya rasulallah in qutilitu. Cɛ dɔ nana ciden ma, a ko ciden, ne bɛ min ni ne donna jahadu la sisan, n fagara, n bɛ min? Qala fil jannati, ciden ko i bɛ arijanna. Fa alqa tamarati kunna fi yadihi, tamaro minnu tun b'a bolo, a y'u fili. Summa qatalan hatta qutila, o kɔfɛ a ye kɛlɛ kɛ f'u y'a faga. Rawahu Muslim, Muslimu ye hadisa in bɔ. Nin ye mun yira n na? Jahadu fasamantiya, jahadu fasamantiya kosɔn ciden y'a fɔ nin ye: n'i i kɔni ye kɛlɛ kɛ jahadu de la, i sara jahadu la dɔrɔn, i bɛ arijanna kɔnɔ. Ciden ka sɛbɛnw fana, u kɔrɔtɔlen tun bɛ ka taa arijanna ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Tuma min nin fɔra cɛ in ye, hali tamaro minnu b'a bolo, k'o tamarow dun k'u ban, a kɔrɔtɔla o la, a ye tamaro ninnu tɔ fili, a donna kɛlɛ la, u y'a faga. Wa ni Anasi radiyallahu anhuma, karisa mina Anasi ma, Ala ka jɛ ka bɔ fila bɛɛ ma, qala intalaqa rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu hatta sabaqu lil mushrikina ila badri. A ko ciden n'a ka sɛbaw taara fo u ye musirikuw ko olu sera ewa Badiri musirikuw ɲɛ, Badiri kɛnɛ kan, olu sera Badiri kɛnɛ kan musirikuw ɲɛ. Wa jali musirikun, musirikuw nana. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yataqaddamanna ahadu minkum ila shay hatta akuna ana dunahu. Awa, a ko a ka sɛbaw ma, a ko mɔgɔ si kana foyi kɛ dɛ, ne ɲɛ dɛ, mɔgɔ si kana foyi kɛ fɔlɔ ɲɛ, fo ni n yɛrɛ ye min k'a b'a kɛ nɔfɛ. Fadana al musirikun, musirikun nana ka gɛrɛ. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam qumu ila al jannati arduha samawati wal ardu. Ciden ko sɛbaw ma, a ye wuli ka taa arijanna ma, arijanna min bonya ye sankaba 7 ni dugumakolo 7, n'u y'u kala ɲɔgɔn na, arijanna min bonya ye o ye, a ye wuli ka taa arijanna ma. Qala yuqalu Umair ibn Hammam al-Ansari radiyallahu anhu, Anasi ko u b'a fɔ ko Umair ibn Hammam, Madinanka don, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, o ko ya rasulallah, a ko Ala ka ciden, jannatu arduha samawatu wal ardu, aljanna bonya ye sankaba 7 dugumakolo 7 de. Qala nam, ciden ko unhun. Qala baghi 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 kɔrɔ ye mun ye? N'i kabakora fɛn na, a diyara i ye kojugu, i kabakora la, a bɛ komi n'i b'a fɔ asikeyi asikeyi. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yahmiluka ala qawlika baghi baghi. A ko e y'i ka kuma min fɔ baghi baghi, min y'o bila, mun y'i bila o kuma fɔli la? Qala la wallahi ya rasulallah illa araja an akuna min ahliha. A ko ciden, man nin kuma fɔ foyi kama fo n b'a jigi de Ala kin kɛ arijanna dunkɛw la. Qala fa innaka min ahliha, ciden ko e bɛ arijanna dunkɛw la, e bɛ arijanna denw de la. Fa akhraja tamarati min qarnihi, a ye tamaro dɔ bɔ a ka foroko kɔnɔ. Qarni ye laada la minan dɔ de don, jahadukɛlaw u b'u ka minɛnw ka fɛn dɔ de don, jahadukɛlaw b'u ka minɛnw k'a kɔnɔ ka taa jahadu la, u ka biɲɛkalaw an'u ka tamarow b'o k'a kɔnɔ. A y'a ka tamarow bɔ o kɔnɔ. Fajala ya'kulu minhunna, a kɛra a b'a kɛ ka dun, ka dunni kɛ a ka tamarow la. Summa qala, kɔfɛ cɛ in ko layini ana ahyaytu hatta akula tamarati hajihi innaha la hayatun tawilatu. E, a ko ni ne ko n ka nin tamaro ninnu dun k'u ban, o ye ɲɛnamaya janyalen de ye n bolo, n ka ɲɛnamaya bɛ janya ja de o la. Farama bima kana mahum min atamri, tamaro minnu tun b'a bolo, a y'u fili. Summa qatalahum hatta qutila, o kɔfɛ a ye kafiru kɛlɛ f'u y'a faga. Rawahu Muslim, Muslimu y'a bɔ. Alqarnu bi fatil qafi wa rai wa huwa ja'abatu nusabi, maana biɲɛ kala don fɛ, u bɛ biɲɛ kalaw don min na, o de don. Ibn Semiru bɛna fɔ a ka saraku la ko minɛn dɔ de don, jadukɛlaw b'a ta laada la ka taa jadu la. Wa anhu radiyallahu anhu, karisa mina Anasi ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, qala jaa nasu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, a ko mɔgɔw dɔ nana nabi ɲuman ma, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, in abu asa ma'ana irijala yu'allim ani abu an ani abu as ma'ana irijala yu'allimuna alqur'ana wa sunna. A u ko ciden ma, mɔgɔw dɔ di an ma, cɛw di, cɛw dɔ di an ma minnu b'an lakala kuranna la, k'an lakala sunna la. Fa basa ilayhim sab'ina rajula min al ansar, ciden ye mɔgɔ 70, cɛ 70 madinankaw, ciden ye u ci ka taa ni mɔgɔw ma k'u ka t'u kalan kuranna la ni sunna. Yuqalu lahum alqurra, ni mɔgɔ 70, u b'a f'u ma ko kalanbagaw. An ko n'u ko sɛbɛw ma alqurraw, olu de ye fuqahaw ye. Olu ka qurraw de tɔgɔ ko fuqahaw, parce que olu ka ɛwa kuranna durusi, kuranna bɛ durusi dɛ, a kolon ani a maana ani a kɔrɔ ani ka baara kɛ n'a ye. Olu ye ninnu de fara ɲɔgɔn kan. N'u ko sɛbɛw ma alqurraw, olu de tɔgɔ ko fuqahaw, mɔgɔ faamulenw diinɛ la. Fihim qali haram qal fihim qali haram. Anas ko ale bɛnkɛ bɛ nin karanbagaw la, a bɛnkɛ in tɔgɔ ko Haram, a bɛnkɛ in tɔgɔ de ye Haramu, ko o bɛ nin mɔgɔ 70 la. Yaqra'una alquran, u bɛ kuranna kala, wa yatadarasuna billayli, ɛwɔ sufɛla la u bɛ ɲɔgɔn lakala sufɛla la, yata'allamuna, u bɛ mɔgɔw lakala, u bɛ kuranna kala sufɛla la. Wa kanu bin nahari yaji'una bil ma'i fayad'unahu fil masjid, ɛwɔ tilefɛla fana la u bɛ taa ji doni ka na bila ciden ka misiri la, mɔgɔ minnu bɛ min la, u bɛ min la. I ye sɛbɛw ka kalanbagaw filɛ, olu ye ko ni mɔgɔ minnu filɛ nin ye, ko damadɔw de tun b'u bolo. Sufɛla la u bɛ kuranna kalan, u bɛ kuranna dɔn ka kalan ka dɔn sufɛla la. Tilefɛla la u bɛ taa ji doni ka na bila ciden ka misiri la pour mɔgɔ minnu bɛ yen, fantan minnu bɛ yen, ani ɛwa ɛwa tɛmɛbaga minnu bɛ yen, u bɛna min ji na cogo min ni u b'o baraji sɔrɔ. Wa yahtatibuna fayabi'unahu wa yastaruna bihi ta'ama li ahli suffati wa lil fuqara. Ayiwa, u bɛ taa lɔgɔ fana, n'u taara lɔgɔ ɲini ka na, u bɛ lɔgɔ in feere. N'u ye lɔgɔ in feere, u bɛ dumuni san ni lɔgɔ in ye sufa dunkɛ ye. Maana fantan minnu ni ɛwa Madina ni dunan minnu nana Madina ni jigiyɔrɔ t'u bolo, fantanw don, u bɛ kɛ ciden ka misiri kɔnɔ sani olu fana ka donyɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la. U b'a fɔ ninnu de ma ko sufa dunkɛw, fantanw don, siyɔrɔ t'olu bolo, jatigila tɛ olu la, olu ka jatigila bɛɛ ye ciden ka misiri la sani u fana ka ɲɛ sɔrɔ u yɛrɛ la. Donc u bɛ taa lɔgɔ, n'u ye lɔgɔ in feere, u bɛ dumuni san ka taa di ni fantanw ma misiri in kɔnɔ, wa lil fuqara, ani fantan wɛrɛw hali minnu tɛ sufa dunkɛw ye. Fa ba'asahum nabi sallallahu alaihi wasallam, awa ciden ye nin mɔgɔ 70 de ci, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan. Faradu lahum, a y'u ci mɔgɔ minnu ma k'u ka t'u kala dɛ, olu de taara balami ciden ka sɛbɛ mɔgɔ 70 in ye. U taara balamu ye, fakataluhum, u y'u bɛɛ faga. Mais kafiru de fule ninnu ye, janfantiw de don, nana ciden janfa. Ciden tɛ ko dogolen don ko ciden ka mɔgɔ dɔ di olu ma ka t'u lakara kuranna ni sunna la. Ciden ye mɔgɔ 70 bɛɛ kalanbaga bɛɛ, ɛwa fukahaw, a y'o de tɔmɔ ko aw ye taa ninnu kalan. O taatɔ ja ni mɔgɔ ninnu taara jɔnw ye sira la k'u bɛɛ faga. Fakataluhum qabla an yablughu makana, u y'u faga sani u ka se yɔrɔ la. Faqalu, ko allahumma balligh anna nabiyana anna qad laqaynaka faradayna anka waradaita anna. U salen, u b'u tigi Ala fɛ lagara, u ninnu bɛ Ala fɛ lagara. Ayiwa, u k'an tigi Ala, an ka kibaruya lase i ka ciden ma k'a fɔ an ye e Ala kunbɛ ɲɔgɔnya, i jɛnna an kɔrɔ, i ye min kɛ an y'an fana jɛnna n'a ye, nin lase ka nabi ɲuman ma. Wa ata rajulu harama qala anasi min khalfihi, harama Anasi bɛnkɛ, kafiri dɔ, mɔgɔ dɔ nana a ma n'a ka kɔfɛla ye, fatanahu birumuhi hatta anfajahu, a y'a sɔgɔ ni tama ye fo tama in taara bɔ ni fan dɔ ye. A y'a sɔgɔ n'a kɔfɛla ye tama ye fo tama in taara bɔ ni fan dɔ ye. Faqala Haram, Haramu ko fujitu wa rabbil kabati, a ko wallahi n ye niyɔrɔ sɔrɔ, n kalina ne kaba tigi ye, ne ye niyɔrɔ sɔrɔ, n gaɲera. I y'a ye mɔgɔ satɔ, a satɔ de filɛ nin ye dɛ, ko n gaɲera, n ye niyɔrɔ sɔrɔ, n kalina ni alikaba tigi ye ka kala ka han maana fasamantiya min bɛ seedu suya la ni arijanna sɔrɔlen min b'a la. A ko wallahi n gaɲera, n kalina ni alikaba tigi ye, n gaɲera. Balimaw, ni hadisa ni Ala ye wagati wɛrɛ yira n na, ni hadisa n ye dɔ ye, a ye ni hadisa in fɔ, a ye fayida 44 bɔ a la. N'an sera k'u kalan dɛrɛsi wɛrɛ la, fayida 44 a y'a bɔ ni hadisa la. A ko n gaɲera. Ayiwa, a ka fule ka kuma min fɔ, hadamaden kana jɔ kuma la dɛ. O bɛ hadisa in fayidaw la, ni Ala ye u fɔli nɔgɔya n ye. A b'o hadisa in fayidaw na, a ye nin kuma min fɔ, kafiri min y'a faga, nin kuma in mɛnlen kafiri in bolo, a kabakura. Mɔgɔ satɔ k'a fɔ a gaɲera, fo ne ka nin kun ɲini. A y'a kun ɲini ko a ye gaɲɛli min fɔ, n'i sara seedu sira la silama, i bɛ taa arijanna de. O de ko an y'a to a fɔ a gaɲɛra. A labanna ka silama ka kɛ sɛba ye. Min y'a faga, a labanna ka kɛ silamɛ, ka kɛ sɛba ye nin kuma kosɔn. Mɔgɔ satɔ k'a fɔ n gaɲɛra, n ye niyɔrɔ sɔrɔ. Waman juhjiha ani nar wadkhila aljanna faqad faja. Ala ko ni mɔgɔ min ni Ala y'i talon talon k'i bɔ jahanaba ma, k'i ma bɔ jahanaba ma, k'i don arijanna kɔnɔ, i ye niyɔrɔ sɔrɔ, i gaɲɛra. Laɲini ye o de. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ala ka ciden ko, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, inna ikhwanakum, ayiwa, a ko sɛbaw ma, a ka balimaw, kadi kutilu, u y'u faga dɛ. Tuma min ayiwa seedesun ninnu ye nin fɔ Ala ye, nin y'a yira na ko ni seedesun, ni hadamaden sara, i ni bɛ taa sanfɛ Ala fɛ fɔlɔ. N'a taara sanfɛ Ala fɛ, komi n y'a fɔ fayidatigiw ka fayida cogo min, ni a ye sujudi bi Ala ye sanfɛ, u b'a sagi ka na i ka kaburu kɔnɔ, malika fila in bɛna ɲininka. Tuma min ninnu taara Ala fɛ, u n'u ye nin fɔ Ala ye, ayiwa, u ye kibaruya min fɔ Ala ye, ayiwa, an ka kibaruya lase i ka nabi ɲuman ma. Ala fana y'a lase ciden ma. Ala ye wahayu ci ka ciden ma k'u ka kibaruya fɔ ciden ye. U ka kibaruya fɔlen ciden ye, ayiwa, ciden fana ko sɛbaw ma, ayiwa, k'a ka balimaw fagara dɛ. Wa innahum qalu, a ka balima ninnu u ko, allahumma balligh anna nabiyana, u kan tigi Ala, an ka kibaruya lase i ka nabi ɲuman ma, anna qad laqaynaka, k'a fɔ anw ye e Ala kunbɛ ɲɔgɔn ya, faradayna anka, an jɛna ni i kɔrɔ, waradayta anna, e fana jɛ wa jɛra an kɔrɔ, an i jɛra an ɲɛ. Muttafaqu alayhi, ni hadisa Bukhari Muslim bɛnna la. Wa haja lafdu Muslim, nin ye Muslimu na cogo ye. Wagati b'a la wa u bɛ se ka dafa. Wa anhu, hadisa mina Anasi ma, qala khaba ammi Anas ibn Nadra radiyallahu anhu an qital Badri, a ko ale bɛnkɛ, ale binankɛ ko Badiri kɛlɛ ko a ma o kɛ. Wa qala ya Rasulallah, a ko Ala ka ciden, kibitu ani awwal qitali qatalita al-mushrikina, a ko i ye kɛlɛ fɔlɔ min kɛ, i ye musirikiw kɛlɛ fɔlɔ min kɛ, ne ma ye mata ye. Layinillahu ashadani qitala al-mushrikina, ayiwa, ni Ala ye ne seereya musirikiw ka kɛlɛ wɛrɛ ma, la yaranna Allahu ma asnau, Ala b'a ye n bɛ min kɛ, Ala b'o ye. Falamma kana yawmu uhudi, tuma min Uhudi kɛlɛ in kɛra, an kasafa al-muslimun, i y'a dɔn Uhudi kɛlɛ in kun fɔlɔ, Ala tun y'a a diya silamɛw la. O tuma min u ye ciden sɔsɔ dɔrɔn, Ala ye fanga b'u bolo ka fanga sɛbɛn ka taa kafiri ma, fo kafiri ye mɔgɔ 70 faga u la. Jama jama jɛnsɛra, mɔgɔw bolila ka jɛnsɛn. Tuma min Uhudi kɛlɛ in kɛra, silamɛw jɛnsɛra. Faqala allahumma inni a'tajiru ilayka mimma sana haula yani ashabahum, ayiwa, a ko n tigi Ala, ne bɛ ujura kɛ ka taa e Ala ma, n t'o ɲɔgɔn filɛ ka min kɛ ka boli ka taa, n t'o kɛ dɛ. Wa abra'u ilayka mimma sana haula yani almusrikina, musrikiw fana b'a kɛ ka min ka ciden kɛlɛ, n barilen b'o fana ma dɛ, n t'o fana kɛ dɛ. Summa taqaddama, o kɔfɛ a taara ɲɛfɛ. Fastaqbalahu Saadu ibn Muaz, Saadu ibn Muaz n'a bɛnna. Faqala ya Saadu ibn Muaz, a ko Saadu ibn Muaz ma, aljannatu wa rabbi nadri, a ko arjanna n kalina ni nadiri fa ye, inni nadiri n kalina ni nadiri tigi Ala ye, inni ajidu riha min duni uhudi. U b'a fɔ nin de ma karama, karamatul awliya. A ko n kalina ni nediri tigi Ala ye, n ye arijanna kasa sɔrɔ sisan Hudu kulu in kɔrɔ. Faqala Sadu, Sadu ko, fama astata'atu ya Rasulallahi ma sana. A ko ɛwa ciden, a ye min kɛ ne tɛ se k'a kɛ, a ye min kɛ ne ma se k'o kɛ. Qala Anas, Anas ko, fa wajarna bihi bid'a wa samanina daribata bisayfi aw ta'anata birumi aw ramiyata bisahami. Anasi ko, a ko a binankɛ Anasi bun Nediri, u y'a faga. A fagalen, olu ye min sɔrɔ a la, u ye bamuruda 80, u bɛ tamada 80, u bɛ biɲɛkala da 80, u y'o de sɔrɔ a farikolo la. Wa wajadinahu qad qutila wa masala bihi musirikuna, an y'a sɔrɔ u y'a faga, kafiriw musiriku ye nun jigin n'a fagali ye, u y'a a ninjugu faga ka faga cogo juguya. Fama arafahu ahadu illa ukhtuhu bi bananihi, mɔgɔ si ma se ka ana ewa Anasi bun Nediri dɔn sɛbaw la fo a balimamuso, o y'a dɔn ni a bolonkɔniw de, tellement que y'a farikolo bɛɛ tiɲɛ, mɔgɔ ma se k'a dɔn sɛbaw la, a balimamuso de y'a dɔn ni a bolonkɔniw ye. Qala Anasu kunna nara, Anasu ko an tun b'a ye, aw na junnu u bɛ an tun b'a jigin, anna hajila ayata najalati fihi wa fi asbahihi, an tun b'a ye, an tun b'a jigin ko nin aya jiginna ale n'a ɲɔgɔnnaw ka kibaruya de la. Min almuminina rijalu sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahabahu. Ni Ala ko cɛw dɔw bɛ muminw la, u ye lahidu min ta Ala ye, u ye lahidu bɔ a sira fɛ. Dɔw Ala y'a kɛ olu y'u ka lahidu bɔ a sira fɛ, dɔw fana olu bɛ makɔnɔni kɛ u ka kɛlɛ wɛrɛ ye, u k'u ka lahidu dafa. Ila akhiriha, ka taa aya laban na. Muttafaqu alayhi, ni hadisa Buhari Muslim bɛnna la. Wa qad sabaqa fi babil mujahadati, ni hadisa tɛmɛna yɛrɛ jija bonda, an tɛmɛna hadisa in na o la. Wa an Sumrata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadisa mina Sumrata ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, a ko Ala ka ci da, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, a ko araitu leylata rajulayni atayani, ciden ko ne ye su in na ɲɛ ye cɛ fila ye sogo la, u fila naani ma, fasayida bi sajarata, u fila u ni ɲɛlɛnna yiri dɔ kan, fadikhalani dara hiya ahsanu, u fila yin don so dɔ kɔnɔ, so min ka ɲi, ahsanu wa afdalu, so in cɛ ka ɲi, so in ka ɲi, lamu ara qattu ahsana minha, ma so ye so min ka ɲi n'a ye. Qala, u fila kuma, ma hajihi daru, amma hajihi daru fa daru suhadai, u fila kuma ko ɲa bɛ nin so min na dɛ, nin ye seedu su ka so de. Rawahu al-Bukhari, Bukhari a ye ni hadisa in bɔ. Wa huwa badu min hadisi tawili, nin ye hadisa jan dɔ de ye, fihi anwa'u min al-ilmi, hadisa min dɔnniya nɔniya caman b'a la. Sayati fi babi taharimi al-kadhibi insha Allah ta'ala, hadisa in bɛna bonda min b'a fɔ ko nkalontigɛ haramalen don. Don dɔ la n filɛ ka m'a dɔn jumajan tɛmɛnɛ wa, n filɛ ka ni hadisa, n filɛ ka ale de dɔ de fɔ ni ko ciden ko ɛwa a nana hadisu ruya sigo hadisa la, ko u nana cɛ dɔ ma jalen don, a dalen don a tɔn ka jalen han, o bɛ ni hadisa in de kɔnɔ, hadisa janba don. A ko dɔɔni caman de bɛ hadisa in na, mais a bɛ na fo ɲɛfɛ bonda min bɛ nkalontigɛ haramuyali fɔ. Wa ni Anas radiyallahu anhu, karisa mina Anas ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, anna umma Urubeyya, Urubeyi bintil Barayi, ko Urubeyi ba Barayi denmuso, wa hiya ummu Harisata ibn Suragata, Harisata ibn Suragata ba de ye ni muso ye. Ni Harisata ibn Suragata, Badiri don mɔgɔ minnu sara, cɛ tan ni dɔɔni de don, mɔgɔ minnu sara Badiri, Badiri kɛlɛ in na, Ale bɛ olu de la, ale de y'u bɛɛ ka fɔnnanka ye, ale de y'u bɛɛ ka denmisɛnninw ye. Mɔgɔ minnu seeresuyara Badiri, ale de y'u bɛɛ ka denmisɛnninw, bɛɛ ka kɔrɔ ni ale de ye. Harisata buni Surakata, a fatulen Badiri kelen kan, a y'a sɔrɔ ale ma muso furu yɛrɛ. Atati nabiya sallallahu alaihi wasallam, a ba de nana ciden ma. Faqalat ya rasulallah, a ko Ala ka ciden, alla an tuhaddisuni anni Harisata, a ko i ti n kibaruya n denkɛ Harisata. Wa kana qutila yawma Badri, ale fagara Badri don de, i ti n kibaruya ka lahala la. Fa in kana fil jannati sabartu, n'a y'a sɔrɔ a ye arijanna sɔrɔ, a bɛ arijanna de kɔnɔ, n bɛ sabali. Wa in kana khayra jalika, ni arijanna tana de don, ajtahaditu ajtahaditu alayhi fil bukai, ewa n bɛ n yɛrɛ jija kasi la kan. Faqala, ciden ko ya ummu Harisata, a ko Harisata ba, innaha jinanu fil jannati, a ko arijanna, arijanna sow caman de bɛ arijanna kɔnɔ. Wa inna ibnaki asaba al firdaus al ala, i den ye jannati firdausi, arijanna min bɛ arijanna so bɛɛ sanfɛ, firdausi, i den y'o de sɔrɔ, i den Harisata y'o de sɔrɔ. Rawahul Bukhari, Bukhari hadisa in bɔ. Wa ni Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, karisa mina Jabir ibn Abdullah, Ala ka jɛ ka bɔ fila bɛɛ ma. Qala jiya bi abi ila nabi sallallahu alaihi wasallam, a ko u ni ale fa nana ciden ma, Ala ka tanu na kisi b'a kan. Kad musila bihi, o y'a sɔrɔ kafiriw ye nin juguya kɛ n'a ye. Fa wudiya bayna yadayhi, u y'a bila ciden kɔrɔ. Fa jahabutu aksifu an wajihi, ko ale taara ko a bɛ fini bɔ a ɲɛdaw la k'a lajɛ. Fa nahani qawmi, mɔgɔw ye n bali o la, ko n kana kɛ. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi ɲuman ko, Ala ka tanu na kisi b'a kan, ma jalatil malaikatu tujilluhu bi ajnihatiha, ayiwa a ko malikaw ma wuli n'u b'a kɛ ka suma k'a la n'u kamanw ye. A su malikaw b'a kɛ ka suma k'a la n'u kamanw de. Muntafaqu alayhi, Buhari Muslim bɛnna kan. Wani Sahala ibn Hunayf radiyallahu anhu, karisa mina Sahala ibn Hunayf, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, anna rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ko Ala ka cira, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, qala man sa'ala Allah ta'ala sahadata bisiriqi, ni mɔgɔ min ye Ala deli seedusuya la, a tiɲɛtigilama de bɛ dusukun kɔnɔ fana, ballagahu Allahu manajila suhadayi, Ala b'i lase seedusuw jigiyɔrɔ la arijanna. Wa in mata la firasi, hali ni sara i ka dilan de kan. Ni Ala, ni mɔgɔ min ye Ala deli seedusuya la, Ala kɛ n kɛ seedusu ye, o bi dusu, a tiɲɛtigilama de bi dusukun kɔnɔ fana, a galolama tɛ, a sikasikalama tɛ, Ala bɛ e lase seedusuw ka jigiyɔrɔ ma arijanna, hali ni sara i ka dilan kan. Rawahu Muslim, Muslim y'a bɔ. Donc nin ye ne hadisa fana matini ninnu kalali ye. Bon, bi olu fana ka sarahaw tɛ se ka fɔ, an b'o bila derisu wɛrɛ ni Ala y'a yira n na. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب رياض الصالحين، باب وجوب الجهاد وفضل الغدوة والروحة. تابع. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام فيهم فذكر أن الجهاد في سبيل الله والإيمان بالله أفضل الأعمال. فقام رجل فقال: يا رسول الله، أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، إن قتلت في سبيل الله وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف قلت؟ قال: أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر إلا الدين، فإن جبريل عليه السلام قال لي ذلك. رواه مسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد. وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وجدنا علما bi ye tarata su ye hijiriya 1446 shahru zulqada min ye hijiriya san kalo 11 na bi su in bɛ kɛ o fɔlɔ ye miladi nasaraw ka jate 2025 san kalo naaninan bi su ye 29nan ye an bɛ dawudabugu masjid rajako an b'o kɔnɔ darasu bɛ alhafidu nawawi a ka kitabu kɔnɔ riyadu salihin bonda min n'a ko jihadu wajibili ani ka soli ala ka sira la ani ka wulafɛla kɛ ala ka sira la fasamantiya min b'o la darisu tɛmɛnen hadisaw dɔ kalanna an ye hadisaw kɔrɔ fɔ mɛ min ye ibn usaimin rahimahullah ka sarahu an tun ma don o kɔnɔ hadisa ninnu sarahu la a sarahu ibn usaimin rahimahullah ko sarahu hajihi al ahadis al mutaaddidatu a ko ni hadisa jatelen minnu filɛ nin ye jakara hali hafidu nawawiyu rahimahullahu fi kitabil jihadi min ye dusilibaga ni tangalibaga hadisa durusibaga ye nawawi ala ka nɛɛma a ye ni hadisaw fɔ jihadu bonda la wa fiha masailu